Tunga lafiya ka samba flani mugan ani nani programu e ma min be no ko terrain ti bolo terrain be tunga lafiya bolo banangoroni kaw fe no terrain kelen la bela jele titre foncier di 15 sur 20 ibse ka dogo ni sara kalo ero war keme duruni bi wolonvla ani saba awo ero war keme duruni bi wolonvla ani saba fo san kele o konnala walma ero war keme saba ni bishege kalo tan ani shegin konnala terrain yere musaka se fa wari million nani ani wa keme ni kla terrain sara la terrain papier alebeke itay e ma mi fana be no ko terrain bi bolo ibe fe ka jo amusaka beti bolo yoroni kele e se ki se no tunga lafiya ka tona ni oye pari no so jo ton o kuma la samba flani mugan anan to sebon ulu damnena villa simple ale million mugan ani wore a ton wari ero war keme duru ani bishegi etage duplexi ale million binani ani flay a ton wari ero war keme wolonvla ani bishegi ni be fe ka i to sebe awole anga nega juru strala e mami fana be no ko appartement kadigi tunga lafiya na appartement ke banangoroni kaw fe no appartement songo e million mugan ani nani ibisa ale fana dogo ni sara ero war keme wolonvla ani mugan fo san nani o konnala awo san nani tunga lafiya nana tunga range ulu lafiya likama op mala anga nega juru sira ayo bamba 00223 72 18 42 47 walma 00336 41 94 03 80 tunga lafiya ka lagini e femi malende munu sigleme jamana ko ka o beka se ka so kelengelen soro ba maliba ali konnala juma e décembre kalo kile mugan fla samba fla ani mugan saba o bismillah malik na foni jabarani sanfɛ bamanankan kuna foni kɛnɛ kan damnena amala donya ka fo abi wakati damado o yere kon bo jado ale yere kon be ka yala bololo sro sanfɛ jami yere Mamudu Diko aleni Algérie o yere kon fanga tikla mogo de kuna fo no wa ira ka fo ko Mamudu Diko ale yere kon tara Algérie ko o yere kon make anga fanga tikla mogo olu ka yamaria o yere kon konnana o ogum konnana anga ministre meno ni ale yere kon ngabara o yere kon benno maliko kan ko mani ale be bolo ko Abdoulaye Diop ale yere kon ne wele ko o yere kon bla Algérie ale yere kon ngala sigide mi me ambara yam no ma ka adla donya ka fo Mamudu Diko o yere kon tala ni a yere kon maka olu ka yamaria kon nay o temene ko fe Algérie ministre o yere kon kala ka wele ko o yere kon bla angala sigide mi me olu barama ka a yere kon na donya ko mi yere kon na wi Mamudu Diko ko o yere kon wele kata wa ira ka fo olu Mamudu Diko wele ka sabu ke Mamudu Diko ale lamene no ko sebe anga ba malba o kon na o reato olu ya a wele kata malikun kan ko o yere kon kuna fonya dola kenya tikila mogo alesa olu yere kwani be ka kuna fonya di ka ira ka foko ni wakati damadon o yere kwani na ko sumaya aleni fie ko o yere kwani fanga bina bo ko sebe o yere kwani kelenu ka wele ko o yere kwani bla de masoma aleni mamunu ka bara o yere kwani beneno makoroba olu la donma wa ira ka foko fie aleni suma ko o barka ko na bo ko sebe ko makoroba aleni demsonu ko ka hagle to ko olu la ko sebe ko aniga fini grima ko odo olu la wala sa olu be se ka kesi ko tanga ko ka sabu ken wakati damado ina bana o yere ko ni chale no ko sebe femi yere ko to ko fiana bana dishidime aleni pine mono ko olu yere ko ni nyoko olu na nya ko sebe ko ka wili ka joke ka fini grima ka to ko olu do ni ma ko fotan na wala sa o be se ka kesi ni bana ko fotan ma chogamna ba malba konna na kerenkerene ala ba mako sula nyaare dugudon olu yere kon kene no ga kuna fona do blan kuna fona mun konna na ni o ayira ka fo olu yere kon dusu ka silinu ko sebe o ayira ka fo sotra mambulla olu yere kon nga ko o yere kon me ka cha dugu konna na ko olu yere kon me ka boli choko suko do ke dugu konna na sisan no bogol choko mi ni o yere kon me ka ke sababu ka to o yere kon me ka seka ma chama ko olu yere kon da do gere la o ayira ka fo sotra mam olu yere kon te ka boli choko chanina ko o yere kon temene ko fe ko sotaramo yere kon konna na sitano ko fem yere kon ni prantiwe ko olu yere kon me ka to ka mi fen chojugu olu yere kon ta ko ka ma koroba ka to ka olu yere kon dogo wa ira ka fo ko fem yere warm sen ko se ku ko o yere kon te ka soro to ni prantu la ko o yere kon me ma koroba ko o yere kon be olu bugo ko ka kala to ko olu dala magwani yere kon ne kuna fonya mi ni abola dugo don yere ko o yere kon me ka wele ko o yere kon bla fanga tigla mo ko ma wala sa fere o yere kon me se ka soro na chogamina
fanga tigilamɔgɔw olu yɛrɛ kɔni ka kunnafoni ko kun kan a yirala k'a fɔ araba don desanburu kalo tile 20 san 2023 kɔnɔna na ko an ka fanga tigilamɔgɔw olu yɛrɛ kɔni ye an ka jamana kɔrɔnfan sarata kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka yɔrɔ min ni ale bɛ wele ko Aguelok a yirala k'a fɔ u yɛrɛ kɔni bɛ a sira kan. Twala Bayaya ni ale yɛrɛ kɔni kun bɛ Bamakɔ kura kaso bonba la a yirala k'a fɔ ale yɛrɛ kɔni bilala ka taa Kɛɲoroba o yɛrɛ kɔni kaso kɔnɔna na kunnafoniyaw olu y'a yira k'a fɔ Twala Bayaya ale yɛrɛ kɔni ye kuma dɔ fɔ min yɛrɛ kɔni o yɛrɛ kɔni ma kɛ fanga tigilamɔgɔ olu fɛlɛ ni o de y'a to u y'a minɛ fanga tigilamɔgɔ olu yɛrɛ kɔni ye kunnafoniya di k'a yira k'a fɔ ko Twala Bayaya ale yɛrɛ kɔni ka kiiri ko o yɛrɛ kɔni kan ka tigɛ ni Ala ye san 2024 nata yira na o yɛrɛ kɔni marisi kalo tile 12 o yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko da o yɛrɛ kɔni bɛ de Twala Bayaya ale ka kow la ale yɛrɛ kɔni fɛla mɔgɔw maa minnu ni olu yɛrɛ kɔni y'a ka kalandenw ye ale ni ani kanubaga jɔnjɔn halisa olu yɛrɛ kɔni bɛ wuli ka jɔ la ko ka karamɔgɔ o yɛrɛ kɔni bila ka sabu kɛ olu yɛrɛ kɔni hakilina ye min ye ko min yɛrɛ kɔni y'a to a minɛna olu yɛrɛ kɔni bɛ k'a fɔ ko a yɛrɛ kɔni ye kuma min fɔ ko o tɛ kuma jugu ye ko a yɛrɛ kɔni ye a datu min na ko o de ye jamanadenw olu ka hakɛ ye fanga tigilamɔgɔw olu y'a yira k'a fɔ ko Twala Bayaya a yɛrɛ kɔni kuma na mɛ a yɛrɛ kɔni da don la yɔrɔ la yɔrɔ min ni a yɛrɛ kɔni da o yɛrɛ kɔni kun man ka se yen nɔ ko o yɛrɛ de kɔni y'a to olu yɛrɛ kɔni ɲangeni o yɛrɛ kɔni d'a kan. Marabolo caman o yɛrɛ kɔni bɛ Ba Maliba o yɛrɛ kɔni kɔnɔna na minnu yɛrɛ kɔni ni olu yɛrɛ kɔni kalanso olu datugulen don kosɛbɛ an bɛ taa Banabakaw olu fɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ olu yɛrɛ kɔni ka marabolo kɔnɔna na kalanso caman o yɛrɛ kɔni kun datugulen don nka u yɛrɛ kɔni ka dugu min bɛ yen nɔ ko Tabakura ko kalanso 3 ɲɔgɔn ko o yɛrɛ kɔni tilala ka datugu olu yɛrɛ kɔni fɛ yen nɔ arabadon desanburu kalo tile 20 san 2023 tɛmɛnen u y'a yira k'a fɔ olu yɛrɛ kɔni ka kalanso ninnu olu yɛrɛ kɔni bɛ ka datugu k'a sabu kɛ lakanabaliya o yɛrɛ kɔni banbagaciw ko o yɛrɛ kɔni bɛ ka don olu yɛrɛ kɔni ka marabolo kɔnɔna na walasa olu yɛrɛ kɔni ka denmisɛnninw kana kalan olu yɛrɛ kɔni bɛ ka wele ko o yɛrɛ kɔni bila fanga tigilamɔgɔ ma walasa denmisɛnninw olu yɛrɛ kɔni ka sini ɲɛsigi o bɛ se ka ɲɛ cogoya min na. Arabadon desanburu kalo tile 21 san 2023 kɔnɔna na a yirala k'a fɔ an ka fanga tigilamɔgɔw olu yɛrɛ kɔni ka kɛlɛkɛfɛn min ni ale yɛrɛ kɔni bɛ yala sanfɛ a yirala k'a fɔ ko o yɛrɛ kɔni kɛla sababu ye k'a to banbagaciba dɔ min yɛrɛ kɔni ni ale yɛrɛ kɔni bɔla fanga kɔnɔna na ka taa don banbagaciw o yɛrɛ kɔni fɛ ni ale bɛ wele Asan Aga Fagaga ko ale yɛrɛ kɔni bɔnɛna ani na o yɛrɛ kɔni senfɛ u y'a yira k'a fɔ ale yɛrɛ kɔni kun bɛ baara o yɛrɛ kɔni kɛ an ka fanga tigilamɔgɔw bolo san 2010 ani ka don san 2011 o yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko ale yɛrɛ kɔni kun ye mɔgɔ jɔneba ye banbagaciw olu yɛrɛ kɔni ka ko kun kan an bɛ Ala deli halisa Ala ka jamana in basigi. Farikolo ɲɛnajɛ o yɛrɛ kɔni ko kun ka a yirala k'a fɔ Kamori Dunbiya ni ale yɛrɛ kɔni ye dolantanaba ye kunnafoniyaw olu yɛrɛ kɔni bɔla k'a yira k'a fɔ ko ale yɛrɛ kɔni bi o yɛrɛ kɔni dogo naani ko o yɛrɛ kɔni kɛ yɔrɔnin kelen min yɛrɛ kɔni ni o yɛrɛ kɔni kɛla kabako ye a yirala k'a fɔ ni yɛrɛ kɔni ye a yɛrɛ kɔni siɲɛ 2nan ye a yɛrɛ kɔni ka kɛ fɔlɔ u yɛrɛ kɔni ka jɛkulu o yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ma ale yɛrɛ kɔni ka bi don fɔ siɲɛ 4 ɲɔgɔn kɔ. An bɛ taa Kucala a yirala k'a fɔ Kucala ale yɛrɛ kɔni marabolo kɔnɔna na ko fɛn min yɛrɛ kɔni tɔgɔ ye ko pullover kɛrɛnkɛrɛnnenya la yuguyugu pullover ko olu yɛrɛ kɔni ko o sɔngɔ gɛlɛyalen don kosɛbɛ u y'a yira k'a fɔ kabi desanburu kalo o yɛrɛ kɔni jɔla ko pullover minnu ni olu yɛrɛ kɔni kun bɛ feere 100 ko olu yɛrɛ kɔni sɔngɔ ta la u yɛrɛ sɔrɔ 200 203 ɲɔgɔn la feerekɛlaw olu yɛrɛ kɔni dala kan o yɛrɛ kɔni kɛla min ye ko yuguyugubali ko o yɛrɛ kɔni sɔngɔ ko o yɛrɛ kɔni gɛlɛyalen don kosɛbɛ kabi nɛnɛ o don la. An bɛ taa Kulukorokaw olu fɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ Lakɛrɛ boîte 140 ɲɔgɔn kɔ ko o yɛrɛ kɔni dɛmɛ ko o yɛrɛ kɔni donla Kulukoro ale yɛrɛ kɔni kalanso lamini bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni ni ale yɛrɛ kɔni dɛmɛ o bɔla fanga tigilamɔgɔw yɔrɔ u y'a yira k'a fɔ olu yɛrɛ kɔni bɛ ni dɛmɛ in don walasa ni Malaboro kalanso ninnu olu yɛrɛ kɔni bɛ se k'u yɛrɛ dɛmɛ cogo min na kalancogo cɛnni na. An bɛ taa Tomiya a yirala k'a fɔ bingani wale dɔ o yɛrɛ kɔni kɛla olu yɛrɛ kɔni ka marabolo dɔ kɔnɔna na min yɛrɛ ni ale bɛ wele ko Paka bingani wale o yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ maa 4 ɲɔgɔn kɔ olu yɛrɛ kɔni bɔnɛna u ni na ni maa 2 ni olu yɛrɛ kɔni jogila o tilala tuguni k'a yira k'a fɔ ko u ka baganw ko olu yɛrɛ kɔni ko u taala ni olu bɛɛ lajɛlen ko ka tila tuguni ko ka dugu in ka ale yɛrɛ kɔni jɛni. An bɛ
Amita kokan kibaro la kɛrɛnkɛrɛnnenya la teg a yirala k'a fɔ olu yɛrɛ kɔni fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka capitale kɔnɔna na u ka sanfɛ kalanso n'an bɛ ale min wele ko université ko o yɛrɛ kɔni école o yɛrɛ kɔni dɔ pɛrɛnna min yɛrɛ kɔni kɛla sababu ye k'a to maa 15 ɲɔgɔn ko olu yɛrɛ kɔni bɔnɛna u ni na ka maa 24 ko olu yɛrɛ kɔni jogi maa minnu yɛrɛ kɔni ni olu yɛrɛ kɔni kɛla ko in o yɛrɛ kɔni sababu o y'a yira k'a fɔ ko olu yɛrɛ kɔni lasela fanga tigilamɔgɔw olu bara. Amita Côte d'Ivoire a yirala k'a fɔ décembre kalo tile 16 san 2023 tɛmɛnen Côte d'Ivoire kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka capitale kɔnɔna na Adjamé ale yɛrɛ kɔni sugu la a yirala k'a fɔ malien fila olu yɛrɛ kɔni bɔnɛna u ni na n'u olu yɛrɛ kɔni bɛ feere o yɛrɛ kɔni kɛ Côte d'Ivoire marabolo kɔnɔna na ni kelen tɔ ni ale yɛrɛ kɔni ka feere o yɛrɛ kɔni bɛnnen don pomme feere ma ni dɔ ye ni ale ka feere o bɛnnen don samara feere ma o b'a yira k'a fɔ dalamankan dɔ o yɛrɛ kɔni senfɛ dalamankan min ni maaw yɛrɛ olu ma jate k'a fɔ ko ni yɛrɛ kɔni bɛna se fagali o yɛrɛ kɔni ma ko o yɛrɛ kɔni kɛla sababu ye k'a to ko ni ale yɛrɛ kɔni ye a feere ɲɔgɔn dɔ ko o yɛrɛ kɔni ka muru ko o yɛrɛ kɔni minɛ ni ani min yɛrɛ kɔni tun bɛ dalamankan na ko o yɛrɛ kɔni k'o turu o kɔnɔ fɔ siɲɛ 2 a yirala k'a fɔ ko a yɛrɛ kɔni ko o bingani wale o yɛrɛ kɔni kɛ ko a y'a ɲini k'a fɔ ko a b'a yɛrɛ ɲini ko yɛrɛ ɲini olu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko sugulamɔgɔw olu yɛrɛ kɔni caman bonda k'a kunbɛn ko dɔ olu yɛrɛ dimi kojugu ko olu yɛrɛ kɔni y'a bugɔ ko a yɛrɛ kɔni tigɛ caman o yɛrɛ kɔni sɔrɔ ko dɔw yɛrɛ kɔni ka bugɔli yɛrɛ kɔni taara se fɔ a kunkolo yan fan ma min yɛrɛ kɔni kɛla sababu ye k'a to ko ni min yɛrɛ kɔni ni o yɛrɛ kɔni dadigi kɛ ale kunkoloso fan dɔ la ni o yɛrɛ kɔni kɛla sababu ye k'a to ale yɛrɛ kɔni bɔnɛna ni na kunnafoniya o y'a yira k'a fɔ malien fila ninnu olu yɛrɛ kɔni fila bɛɛ bɔnɛna u ni na dalamankan o yɛrɛ kɔni senfɛ Côte d'Ivoire marabolo kɔnɔna na an bɛ ala deli badane ma ala k'o di u ni alisilamɛsu bɛɛ lajɛlen ma. Ni ne kun bɛ dansigi kɛ bi kunnafoni na maa min ale ka foli b'an bolo o de ye Amidou Guindo ye ni ale yɛrɛ kɔni sigiyɔrɔ u bɛnnen don Côte d'Ivoire marabolo kɔnɔna ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la Côte d'Ivoire suguba ale ka baara o bɛnnen don min ma o de ye tigɛdɛgɛ cɛɲumanninw feereli ye Côte d'Ivoire suguba kɔnɔna na an bɛ Côte d'Ivoire bɛɛ lajɛlen fo Amidou Guindo tɔgɔ la ka sugulamɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo Amidou Guindo tɔgɔ la Amidou Guindo ale y'a yira k'a fɔ ale yɛrɛ kɔni ka tigɛdɛgɛ basigilen tigɛdɛgɛ min ni ale yɛrɛ kɔni bɛ se ka feere Côte d'Ivoire marabolo kɔnɔna na a bɛ se ka bɔ fɛnɛ Côte d'Ivoire kɔkanna bɛɛ lajɛlen ni e maa o maa mago bɛ tigɛdɛgɛ in na i bɛ se ka tigɛdɛgɛ in lasɔrɔ an bɛ foli belebeleba an b'a di Amidou Guindo ma ko halisa ala ka sugu ja ala ka kanu to o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛna foli di maa min ma o de ye Musa Jara ye yan nɔ fɔ Sénégal foli belebeleba an b'o di Musa Jara ma fɔ Sénégalikaw olu fɛ yen nɔ ka Sénégal bɛɛ lajɛlen fo Musa Jara tɔgɔ la a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ni e maa o maa i bɛ fɛ i ka foli o ka kɛ i n'a fɔ ni maa ninnu ta ɲɔgɔn i b'an wele ni numéro kofɔta in na 75 71 50 31 ni ne kun bɛ dansigi kɛ bi kunnafoni na aw k'an bɛɛ siɲɛ wɛrɛ.